Kan jumɛn bɛ yen? Non, walayi kan foyi tɛ yen. Ee, ne magoba de b'e la bi. Bébé, o bɛɛ to yen nɔ. I b'a dɔn a ka di ne ye don o diɲɛ don o don ne n'e ka ɲɔgɔn ye. Mais o de ma nɔgɔn mɛnɛ. E yɛrɛ b'a kalama k'a fɔ ko ne furulen don. Cɛ bébé, o bɛɛ to yen nɔ. Kana furu ninnu na, o to yen ma ɲi. I b'a dɔn ne b'i fɛ ka ban, o to yen ma ɲi. O to yen nɔ, ne mago b'e la ci gɛlɛnmanba dɔ de la. O ci jumɛn bɛ Ne yen kan nɔ? k'i bila ci dɔ yɛrɛ de la, i b'o kɛ. O ci jumɛn bɛ yen nɔ? I b'a kalama ne ni n cɛ cɛla ma nɔgɔn nin wagati in na yɛrɛ. Aw mun b'aw cɛ la? A ma nɔgɔn, ne fɛ k'i bila. E bɛ se k'i yɛrɛ kɛ soma ye? Bébé, o diyagoya ne bɛ se ka n yɛrɛ kɛ soma ye. Ne yɛrɛ mɔkɛ ka soma fini dɔ bɛ yen nɔ, n b'o ta ka n yɛrɛ kɛ soma ye. Ok, problème t'a la. Ok. Ne bɛ fɛ k'an cɛ de bila ka n'i bila yan. A ka na filɛli kɛ. Mais i kan k'a lajɛ cogo sugu bɛɛ la ka basi kɛ kɔrɔkɛ ye. Kɔrɔkɛ, o ye fo waati. Ne ko fɛn o fɛn ne ko. Hali ni ko ne ka n yɛrɛ faga, ne bɛ n yɛrɛ faga. Ne yɛrɛ ye soma ye. Mais ne bɛna bila ka na, mais n'a nana, i kan ka basi bɛɛ lajɛlen kɛ kɔrɔkɛ in na. I kan k'a ɲini ka f'a ɲɛna. Kɔrɔkɛ in de bɛ ka ko bɛɛ kɛ ka se k'a di. Bɛ o bɛɛ to yen, n bɛ s'o bɛɛ de la. Ne de y'o f'i ɲɛna, n bɛ s'o bɛɛ de la. E en plus fana, i kan k'a lajɛ ka ne sankɔrɔta baara kɛ. K'e sankɔrɔta, e n b'o bɛɛ kɛ, n b'o bɛɛ kɛ. Parce que n'o ma kɛ dɔrɔn ko nin tɛna na. E b'a Bébé, dɔn tant ne que ne ma sankɔrɔta, e ni ne tɛna se ka ɲɔgɔn ye kuma bɛɛ, o ma nɔgɔn. O kɔni ye tiɲɛ bébé, mais e ko fɛn o fɛn ne b'a kɛ. O ɲana sa. Bébé, ne b'a kɛ walayi. Ok bébé. Ok, je compte sur toi. Ok. N bɛ na fɔlɔ. Ok, fo waati n b'a gérer quoi. Oh, ça va? Ça va? Ko bɛ cogo di? A cogo la. I b'a kan? A dɔɔni. Ala ka tile yɛrɛ caya. Ka sɔrɔ ni ɲɔgɔn ye. Ko bɛ cogo di? Ah bon, cogoya b'a la. I taatɔ min? Ah, je vais boutique la. Ah, Ouais. marché dun ça va? Oui, ça va pas dɛ. E ça va ba yɛrɛ? Bon, effectivement. Cogo di? Ah, Ee, sisan kɔni an bɛ ka baara kɛ pikiri dɔrɔn de. E cɛ, to an kelen koyi, o bɛɛ de sisan. Yɔrɔ. I bɛ courage de ta dɔrɔn. I m'a faamu, kana décourager, kana espoir perdu quoi. Courage ta dɔrɔn. I m'a faamu, nin bɛɛ b'a la. O ka fisa i sigilen fɛnɛ so kɔnɔ yan ten. Tubabuw bɛ chauffer ma. Bɛɛ b'a la wa. Hali n'i taara i sigi yen nɔ, mɔgɔ kelen kelen fila fila, o bɛɛ ye dɔ ye quoi. Yɔrɔ. Ne ma minɛ, i m'a faamu. Sisan cogoya ma ɲi mɔgɔ si de bolo. Ne ma wari di madame ma. Ah, ah ok, problème t'a la. Baasi foyi t'a la, n bɛna tila ka wari d'a ma. Ok. Ne bɔtɔ ye min? Ne bɔtɔ ye min? Ne m'a sara i la sɔgɔma in na, n bɛ ka taa ci la. Ne yɛrɛ ɲinɛna o kɔ. I bɛ wari minɛ n kɔrɔ bolo wa i bɛ taa n'a san. Ka wari minɛ e kɔrɔ bolo. O ye ko kura ye bi. O kojugu de ya. Ne ma fɔ ko kojugu, ne ko ye ko kura ye parce que o tɛ Ne k'i ma i ka taa wari minɛ dɔrɔn. Suwa t'i bolo yan dɛ. Mɔgɔba de tun b'e la. I b'a dɔn, ne yɛrɛ ɲɛ b'a la yan kare kɔnɔna de. To n'i nana wa. Ok, n y'a mɛn. Fɛnɛ kun jɔsi ne bɛ seere ne tun bɛ fɛ k'i ɲininka kuma dɔ de la. E ni dɔgɔkɛ bɛ ka to ka kuma. Ne cɛ, o y'a commettre n position ye. A cogo di? Cɛ yɛrɛ, i tigɛlen don bi dɛ. Kuma i ka bilabali bila. Bilabali fana y'a joli n'i bɛ tan t'o di. Kulonkɛ tɛ k'i fɛ. Ko plan jumɛn bɛ yen sisan? Ne ko ni dɔgɔkɛ bɛ ka to ka kuma. Bɛnɛ yan? E cɛ, ni bɛn an bɛ kuma tɛ foyi tɛ yen. Sɔgɔmada in na a yɛrɛ taara bitiki la. Wala. Cɛ, bɛn ka ko sanna ma, ne yɛrɛ tɛ se ka foyi faamu a ko min na sisan. E ka to k'a faamuya sa, e de ye kɔrɔ ye, kɔrɔ kun ye ɲɛmajɔ de ye nka. Ayi, bɔn an ka di foyi tɛ yen sisan. Bɛn bɛ ko dɔ kɛ yan, ne yɛrɛ b'a jateminɛ, i b'a ye a seko tɛ wa. A muso ni bin ta in de, ko in bɛɛ y'o de ye. Yɔrɔ, yɔrɔ den ni furu ma k'a ma hɛrɛ ye. Eh bon, a kɛra erreur de mais a yɛrɛ t'a dɔn. Ka sɔrɔ fɛn bɛɛ tun ka ɲi. Mais kama in den yɛrɛ furu dɔrɔn, ne yɛrɛ tɛ ka bɛn ma. Muso dɔw fana tɛ furu ye. A bɛɛ de. Sisan a bɛ ka faamu, a bɛ ka faamu dɔɔnin dɔɔnin. A b'a faamuya nin bɛɛ kɔfɛ. E n'a ka to ka kuma dɔrɔn. Ni muso surunnu y'i sɔrɔ. Ok. Oui. Voilà. I yɛrɛ nana joona bi. Bi ye dimanche marché tɛ yen. Ne yɛrɛ kun mago b'e la cɛ. A ɲɛfɔ. Ne tun bɛ fɛ an ka taa an ka ko ninnu lajɛ paseke ne tɛ ka foyi de faamuya a la sisan. Ka ko lajɛ. C'est-à-dire? Ka taa lajɛ quoi paseke ne tɛ ka se ka foyi de faamuya sisan ko ninnu na. E yɛrɛ ka ko ma nɔgɔn en plus fana baara ko yɛrɛ. Ouais. Ne ka ko lajɛbaga y'a la de. Ne b'o dɔn sa. I b'a dɔn i bɛ ka fɛn minnu fɔ n b'a dɔn i t'a dɔn mɔgɔ n'i tɛ fɛn dɔn i bɛ se k'i da don a kow la ne b'a dɔn ne ka ko filɛbaga y'Ala de wala. A filɛbaga Ala ne yɛrɛ ko Ala yɛrɛ ko ko n'i ye sira min ta k'ale b'i dɛmɛ. Ne fɛn min fɔ o fɔ tulo b'i la o. Ne y'a sɔrɔ i bɛ dɔ dɔn n'an bɛ se ka ko fɔ. Ne tɛ fɛn dɔn. Bon ne kɔni bɛ dɔ dɔn. Ne bɛ dɔ dɔn an bɛ se ka. I mɛnna sumafɛ taga la wa? Ayi ne y'a dun. E tun bɛ to ka taa yen? Ok. N bɛ tila ka adresse minɛ i la. Ok, i bɛ tila ka adresse di yan. Alo? I chérie, ne ye n cɛ bila ka taa dɛ. N bɛ fɛ han i k'i hakili sigi ka baara in kɛ k'a ɲa yɛrɛ yɛrɛ de. N'i ye erreur fitinin kɛ dɔrɔn ne ka furu bɛ sa. N y'a f'i ɲɛna cogo min na wa i k'a k'o cogo in yɛrɛ fana na. Kana na fili dɛ. Ok, n y'a mɛn. K'an bɛn o la. Je t'aime beaucoup. An ni sɔgɔma. Ne kɔrɔmuso, i ni sɔgɔma. Kan jumɛn b'i da? Ee n yɛrɛ bɛ so kɔnɔ yen nɔ, n ko n bɛ bɔ ka na baro kɛ. N bɛ se ta n burankɛ kɛrɛfɛ ka na. Walayi kan foyi tɛ yen nɔ. A bɛ cogo di? A bɛ cogo di? Yɔrɔ souvent ka fisa ka to ka baro kɛ mɛ i y'o ye. Ne yɛrɛ a bɛ kɛ cogo di sa? Walayi han. Ka to ka bɔ ka baro kɛ a ka di ne ye mɛ n t'a dɔn fɛn o fɛn de don. N tilen. Ja kɔnɔntɔn yɛrɛ bɛ balo la yan. Ee a bɛ cogo di? Ne yɛrɛ mana kɔnɔntɔn ye balo la ne bɛ nisɔndiya de. Aa o ka ɲi nɔ sa. Ka ti bɛ ne kunna an t'an si. Awɔ sɛ ta i ka nin sigi. Ok n y'a mɛn. Ee o tɛ dɔn fɔlɔ f'an k'a daminɛ. Karamɔgɔ ce. Manje. N'an sogo. Manje. Sigiyɔrɔ b'an fɛ. Saha. E ka cikan ye jumɛn ye? O to i kɔnɔ ba ye, o to i kɔnɔ ne b'o bɛɛ kalama o to i kɔnɔ. I muso kɔnɔma don. Ko jumɛn? I muso a kɔnɔma don. Ee asafurulayi asafurulayi a kɔnɔma tɛ dɛ. A kɔnɔma tɛ. A kɔnɔma tɛ. I kɔrɔkɛ juguya bilen b'i kɔ. I kɔrɔkɛ y'i bara. Han? I kɔrɔkɛ a y'i bara. Ne de y'a fɔ i kɔrɔkɛ y'i bara a bɛ ka yira ne la yan nɔ. Juguya bilen b'i kɔ. Yɔrɔ. Juguya bilen a b'i kɔ. Han? I kɔrɔkɛ a y'i bara. Yɔrɔ. I kɔrɔkɛ a y'i bara. Mɛ saraka b'a la. Saraka b'a la. Yɔrɔ. Saraka b'a la. Aw ka du kɔnɔ, aw yɛrɛ ka du camancɛ. Sɛfan. Sɛfan b'aw ka du camancɛ la, i bɛ taa bɔ. Aw ka du camancɛ la, i bɛ taa bɔ. I bɛ taa ci. I kɔrɔkɛ a ka dilan, a dilan jɔyɔrɔ, i bɛ taa ci yen nɔ. I bɛ se k'o kɛ wa? N bɛ se k'o kɛ. I bɛ se k'o kɛ? O t'o kɛ ka na. K'a sɔrɔ. T'o kɛ ka na. Nin ma bali ne la. E ye fɛn fɛn fɔ, ne b'a dɔn nin bɛɛ ye tiɲɛ ye. Ka d'a kan min bɛ ne kɔnɔ, e y'o fɔ ne kɔnɔ ka sɔrɔ ne yɛrɛ ma n da waga. T'o kɛ ka na. Fanga tɛ ne la dɛ. Hali ne filɛ yɔrɔ wari tɛ ne bolo. Mɛ da la ko n'a ɲɛna. Bololankolon tɛ bɔ a kɔnɔ. Ok, t'o kɛ ka na. Ni si kɔni n'Ala sɔnna ma ne de b'a bila. Aw bɛ bɔ sisan sisan tile kɔnɔ fɛnɛ tɛ t'olu ye wa aw ka ɲinɛ. N'a to a la. A y'a fɔ ka to a la. Ne b'a dɔn ko ne tun bɛ nin bila o. Nin kɛcogo le plus âgé. Tiga. Bɛnni ka ko kɔni. A bɔlen de don wa? A bɔlen don fɔlɔ. Ee, Kasi e bɛ mun na? Ɔ Bɛn hali foli t'a la. Mun foli? Ne ko k'i ma i bɛ mun de la yan? Anw mun na? Bɛn ma mun ye? Hali foli t'a la fɛnɛ. Foli foyi tɛ nin na. Aw mun kɛra? Ee, ka taa. Est ce que e ka kɛnɛ? Hey, hey, i tɛ wuli ka taa. Ne bɛ sira tigɛ. U bɛ min? Est ce que e ka kɛnɛ? U bɛ min? E ye bere ta jɔn de kan? O t'i ɲɛ sira la. I daja den bɔ ne ka kuma la. O boli e tɛ boli ye, o ne tɛ siri ɲɛna. I y'a mɛn ne nana dɔgɔya N kɔrɔ, i ɲɛ b'a la e ye hɔrɔn kolon de ye walayi bilayi. E tɛ mɔgɔ, e tɛ miiri, e tɛ tasi walayi bilayi. Densigi minnu denyɛrɛman kan ka sa n kɔrɔ e tun kan ka y'olu la. An tɛmɛna yen. Ne tun t'a dɔn k'e bɛ taa ne baara fo ka tila ka t'u don dugu jukɔrɔ cɛ n kɔrɔ cɛ sira ala ye sa. Ne ma gulɔ min, ne ma foyi min. E ye subaga de ye, e ye mɔgɔ jugu de ye. E filɛ hɛrɛ o hɛrɛ la nin bɛɛ ye ne ka hɛrɛ de ye. I b'i bolo dɔ ɲɛ la Ben. Fa de b'e la, tu es malade ou quoi? Imbécile sale. I kana n'i bolo kɔrɔta ne ma tuguni dɛ. N'i y'a kɛ tuguni n b'i bolo tigɛ kɛ ɲamaden ye. N bɛ sɛbɛ de la, n bɛ ka min f'i ye, est ce que i bɛ k'a mɛn? Est ce que e ka kɛnɛ Ben? Ne ka kɛnɛ o kɛnɛya dan ye. Ne ko e falen de don wa? Ne falen I foyi ye tɛ. gulɔ de min wa? I tɛ maloya yɛrɛ. I dɔgɔnin ka hɛrɛ i t'o dabali. Mɔgɔ jugu in. Walahi e ta ɲɛ b'i yɛrɛ kɔnɔ. Balima juguya tɛ yan. U bɛ nin de fɔ. Mɔgɔ ko juguman ci fila bɛ bilayi ni Ala yɛrɛ tɛ kuwa foyi tɛ se k'i kisi olu ma. Kanubaga jugu ni balima jugu. Wa e kɛra balima jugu de ye walahi. Ne kunkolo ma wuli den si. I tɛ maloya yɛrɛ. Taga bɔ ne ɲɛkɔrɔ. I ka sɛfan don dugu jukɔrɔ ni ne tɔgɔ ye. Taga bɔ ɲɛkɔrɔ. K'a min ɲɛ b'i la sa, taga bɔ ɲɛkɔrɔ. Walahi e. E. E laban bɛ wulusu sama yan walahi. E ye mɔgɔ ntɔɲɔnna yɛrɛ de walahi. Taga bɔ yan sa, e ka taga bɔ. E na yan na yan. Ne b'a dɔn ni Bɛnni kunkolo dafalen don walahi. Kuma da la. Ko e kɔnɔman don. Ne ta o den yan. N b'a fɛ ka n jaabi. Ne ta kun bɛ fɛ yan. E tɛ kuma mɛn la. I bɛ sɔn ka s'a ma fo k'i sa. N'i ma den tigi fɔ ni min ci fo ka gɛn jigin kɔnɔ i ka fɔ ne. E bɛ ka musoba kan de fɔ dɛ. Subahana kuma tɛ. I yɛrɛ la kala kala. Ne bɛ ka kuma o kuma fɔ ne b'a kuma bɛɛ dɔn. Jɔn de ni idée in don e kunna? A bɛɛ y'ale de ye. Ale wa? N'i ma tiɲɛ fɔ n ye walahi n bɛ jeli jigin kɔnɔ. Hali ni n bɛ taa kaso de la. M'o di. I jɔ ne ka n ka kuma kɛ. Buramuso an yɛrɛ cogo di? Ko kɛra nin bɛɛ ye ne de nɔ ye. Non, i bɛ sɔn k'o fɔ. Ɔ mun y'a bɛɛ kɛ nɔ ye sisan? Somakɛ de ba ye den. Ko somakɛ o fana somakɛ joli? Ne y'a bila ka taa min fɛ yen nɔ. Ko somakɛ. O de la a bɛna. O de la somakɛ o a bɛna ala cɛ. E bɛna mun kɛ? N bɛna bɔ ni ɲɛ ka ɲamaden de ye. E y'a fɔ Est ce que i kunkolo dafalen don Bɛn? O ma bonya tɛ ko la. O de la tiɲɛ don ne depuis ne taara ka taa n sigi. Sumaya kan kisɛ kelen tɛ nin da. E m'a dɔn k'a kisɛ kelen t'a da ka taa. Suma ka fɔ a safuru la ne y'a ye nin la a bɛɛ ni Ala cɛ. E m'i ta muso kuma de fɛ ka taa. I tɛ cɛ fɔ n ye de wa? Ne ko somakɛ yɛrɛ bɛ min? Somakɛ ye ne kamalen de. O jumɛn k'e mun? Ee n cɛ kɔrɔ ee. A kumaden banna koyi. A wele ka na sisan ko mago b'a la k'a ka na. Ee fa dontɔ i la. Est ce que e y'a kɛnɛ? Allo. Ko nin tɛ dɔrɔgu ta a bɛ bali ne la walayi. Ne cɛ bɔlen don i bɛ se ka na sisan sisan. Ni sumakɛ sera ni ne ma sumakɛ faga ka n yɛrɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la ni aw kɔni aa nin furu ma kɛ hɛrɛ ye dɛ. E ka ne kɔrɔ sa n kɔrɔ. Walayi sumakɛ bɛna ne sɔrɔ. Maa yɛrɛ kɛlen ka ne kɛlen ko pasɛri. Ee na na yan na na. K'i ka na n'i bolila ni m'i bugɔ fo ka gɛn jigin kɔnɔ i k'a fɔ na yan. E mɔgɔ min wele ne la. I ka na wa nin. I muso furulen tɔ kamalen tigɛ. Ou bien e ni nin tun bɛ ɲɔgɔn fɛ yanni i ka furu. Han? E mɔgɔ min wele ne don wa? Awɔ ni ne don. O tuma yanni i ka furu e n'a tun bɛ ɲɔgɔn fɛ wa ou bien furulen e n'a e n'a yɛrɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne tɛ ɲininka. Ne ni ne ka furu de ne n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ. E ye muso furulen o tɛ sabali. N'a fɔra k'aw bɛ furu la, aw bɛ tila tuguni ka taa kamalen tigɛ. Bɛɛ bɛ ma fɔ e cɛ tɛ. E b'a tila k'o fɔ de wa? A kɛra cogo di? I b'a tila k'o fɔ de wa? K'a cɛ tɛ wa? Est ce que e ka kɛnɛ? Mun bɛ yan nɔ? E ka nin tɔgɔ n bɛ ci fo ka gɛn jigin kɔnɔ ɲamaden. I I b'i yɛrɛ kɛ suma ye. jɔ ne ko fa de bɛ bɛn la bi yan. Mun de kɛra? A bɛna waliden banna. Nin ye jɔn ye? Mun? Binta kɛ ye mun?